Ah bon chef, il est revenu voilà, ça vaut plus de 2 heures du temps. T'as dit que bon chef, c'est déjà mené. Et j'attends très vite. Lui mon chef Fra, il y a Chris, il y a police quoi. Et puis encore, les benga par là, il y a ça. Ni ne moi black, moi kana yoro mon marché de ce que marché de. Ah bon chef. Et puis ni mec moi la plein d'abla, il y a quoi? Mon chef, mais le yoro j'attends mère. Non, toi-même. Et puis il y a un euro volé du pour la molani. Eh ni te jet jolé yere, ni nana pour manu bila kai. Mon chef, et du modo, en tout mon bon matériel pour y a un tout service la banque regarde service. Ça très vite. Nous on va que les méga matériel là. L'autre 232. Mais à quoi? À gauche. 536 232 2022. Non. Voilà. Abla. Et puis, mec à coquiller là pour le chila qui est plein. Il s'allait à Bouika par la tour. Oui, mon chef. C'est qui s'allait à Mangapouya. Ok? Oui, mon chef. Et puis, ton ina tanto, il l'a lui, la cataphrone à Dounou. Il s'attend avec un balcon. Oui, mon chef. Coquiller fait bien. Nam blala kata qui prend dans la voiture ou voiture. Ni ne blaki ga tout ce travail qui moi il était son boulot. Il était son fait na boulot ma ko. Oui, mon chef. Il doit tout rata ni pour moyana qui tourne sera. Il fitini ou bi la retraite là. Oui, mon chef. Bi. Prix fixé 15 000. Tolérance 0. OK? Oui, mon chef. Okay. Oh, il est là la donne. Oui, mon chef. Voilà. Wallahi ma daba kam. Ama ala ni kira ko ta la yoro. Ya ten digi ta bo yoro me. Moto la kama ku. Moto la uli ga boy. Moto yi fere ni ba. Atelia. Moto amara foga nyama na abe moto boli ga to. Ayi. Em sera fa mania. Wallahi ni itelia. Kalela ala la. Ala. Moto la uli be ala uli. Awo ya fama. Awo e ka moto la uli folo be. Atelia. La tentigi ta ibo infraction no. Wallahi am be fuka fen no de fu moto inflani. Ni moto imine do de la nta do ka ka fere mo. Wallahi fara no. Atelia. E mere ta ni fa jona Atelia. Fa kanana ko gela wallahi amen bela moto RF ya ti folo. Moto pesi sa ni Atelia sa kuma tama mani. Ko jeliwa. Mba fe gan la mesa wallahi. Ne moto imine mamina. Jai fona la sa ni vient ti digala. E amna mamna ne ga mola. Sisa ne ba fa nga nyo famu ni dele ala ni kira yere kama. Parce que ne ta don ga fongo e be sira la. Nteme to de ko ba te. Iba ka tusu la wore. E ta do ne be sira la e mane te pe adjusta sa. Wala me fuka fere. Kuma chama mane moto vient ti digala flo ni papier ta la ko fa. Ni vient ti ta la fo. Vient ti te moto ina wala. Papier du. A papier tu na mena ne re tate o ne do ni ta du. Infraction mi bulo sai ba da do. Trezi ne mu fie kana bo kandoro. Infraction tu meni. Amani dara Musa. No de bi dele ko ne re tate moto yi. Ne do ni ga moto mi nga e vieti ko ne afi mo de tala suno wala na be bulu ba. Iti do nga chefia. Papier te moto la 100 euro na jamana ye. Ye popo mani. Ah? Emfa muni jeli Jeli popo mani ape. Ai jeli ni popo mani mi. Ape. Bi dele ake ala ni kira kama. Ne ga horonge nyene ne be teli e ka sabali. Barisa jeli mana kule mo bi sabali anga ku deli anga ku ni fishi ala ni kira kama. E be tanga ko ke to disa. O ne be re deli barisa ne jeli di e horoni. Ne ba do etena bani bulu. E mo ke o ma ba akai. Wa do muno sia pour que akora no. Il veut 30 000 d'État. Ah 30 000. Emfa ne ga moto ile ka nyakuni. Ali ni ferele te 30 000 bo. Ngi gelisa a kadi ga sabali. Nala sono ko were be ni ko mute ni si. E ma jeli sara to gome. Je ne te artiste do. Yi! Chapu, ite nyama ga ke de nya. Ke mu galare. Barigade ne bi deli. Ja mate ne bi semare. Ta patron fi. Ta chef. Il faut mu enere adamine. Akaga inine ka. Je ne ko mu ne be. Fa. O e ku me fa nga ko ke chugodi ne tuma fe enere ga. Ni te war sara atui. Da. E be ga mu fo te ne polo. Oh bo atui ti ga moto soro ko.
n'o de fɔ ko bɛɛ lajɛlen tɛ lakana fini don lakana fini ta ba bilayi e min ye lakana fini don ni ka sécurité kɛ ka jamana kɔnɔdenw lakana ne b'i deli i ka ne bila ne ka taa barikaden b'i deli duwawuden b'i deli ne ye mun kɛ ne b'a dɔn jo t'a la o nka ne b'a dɔn e bɛnbaw si ma ban jeliw d'a ma jelikɛ i tilala a b'i deli ala kuma ayi ne bɛ k'i ɲininka de i tilala wari t'i kun da wallahi wari foyi t'i n bɛna mun f'i ɲɛna hali papa ko i b'a su de wulila ka na ne t'i minɛ k'i ma wari ci n fa a ye sabali sa e b'a fɛ an k'a ko kɛ cogo di barikaden i ka fɛn bɛ ye ɲɔgɔnmaden b'a fɛ i k'a kɛ i ye ne fa a ye sabali sa an kana ko kɛ tan patron n ba a ye sabali sa walayi n bɛ ka taa banni yɔrɔ de la walayi n bɛ ka taa banni yɔrɔ de la walayi n b'i deli ala kama chef e bɛ ka taa bannikɛyɔrɔ la ne somɔgɔ dɔ de sara o banniko kuma fɔ kun de n b'i deli i ka sabali e b'a fɛ an k'a ko kɛ cogo di de sisan cɛ ne ye mun f'i ɲɛna i b'a dɔn o ye mun ye 30 000 di ka taa ne ni ala ni kira cɛ n kalela ala la i b'a dɔn kirika dɔrɔn de bɛ ne kun walayi 200 e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan han n b'a fɛ i k'a to de la mɔgɔ minnu bɛ kirika minɛ aw la nin ye infraction ye i b'a dɔn i ye kirika ko de kɛ yan sisan cɛfarisiw bɔnsɔn e ka sabali sa n b'i deli bon i b'a dɔn mun don wa komi ne yɛrɛ tɛ yan poste gérer quoi taa n ka chef fɛ yen n'a ka kuma ye n'aw bɛnna la i bɛ na an ma kuma kɛ n b'i deli sa an bɛ maliyɛn bɛɛ ye kelen sa an bɛɛ bɛ falan bɛɛ bɛ falan e tɛ fɛ ka libérer la taa chef fɛ yen n'aw bɛnna la i bɛ na papi ba filɛ bilahi fama hali n'i ye sigilen i b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ hinɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko makari b'i la hɔrɔnkɛ ɲɛnen ne b'a fɛ i ka n lamɛn i ka cɛ de ye ne minɛ sisan jeliba hakɛ to i b'i bɔ a la jigin dɔɔnin quoi ayiwa i bɛ yafa ma i tɛ mun kalama ne ye kuyate de ayiwa sɛgɛsi ani babi i bɛ yafa ma i ka cɛ de ye ne minɛ sisan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ye papiye fɛn fɛn fɔ a si ma sɔrɔ ne bolo a bon e yɛrɛ fɛnɛ papiye moto bɛ se ka kɛ cogo di ko papiye t'a la nka ne tun b'a fɛ an k'a ko négocier parce que a ko ne ma ko 6000 ala ko cɛ o tɛ ne bolo ne yɛrɛ b'a la ka taa banni yɔrɔ de la i y'a faamu n bɛ ka taa yen de walayi kalila ala la n bɛ ka taa banni yɔrɔ de la nka 4000 de bɛ ne kun ne ko n bɛ 4000 d'a ma k'a tɛ 4000 minɛ ko n ka n'a f'i ye k'a t'o minɛ ko ni ne bɛnna a la cogo di e yɛrɛ b'a dɔn 4000 o ka dɔgɔ papiye tɛ moto la imagine han et puis encore e yɛrɛ y'a tan cogo min na f'an ka tila ka taa dɔgɔtɔrɔso de la o ye tiɲɛ n jo t'a la nka ne kɔni y'a fɔ a ye n ko 4000 de bɛ n kun n k'a k'o minɛ non i yɛrɛ fɛnɛ c'est pas je la vois n b'i deli a ye 4000 minɛ n'ala sɔnna ko wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ sa ne ye jeli min ye n dɔnnen don wa n ka ko fana ka ɲi fana ok ka 4000 d'a ma i bɛ kuma a fɛ awɔ e ka taa 4000 d'a fama filɛ walayi ne ka hɔrɔnkɛ ɲɛnen kabi ne ye fini in ye la ne y'a dɔn k'a fɔ n k'aw bɛ ko to ne jeli sare ta la barisa i bɛ jeliya kan mɛn n taara n ye kuma bɛɛ ɲɛf'i ka chef ye a ko k'i ka 200 in minɛ mon chef k'e ko k'o minɛ wa o minɛ e ko k'o minɛ wa chef i ko minɛ i ye ko minɛ bɛ o minɛ mon chef walayi moto kile a bɛ moto la ala patron ala i b'i hakili sigi han siɲɛ wɛrɛ n'i minɛla 6000 de don dɛ problème foyi t'a la i ye 4000 d'a ma awɔ n y'a d'a ma ala k'aw sara walayi a bɛ faso ka baara de la aw tɛ dangaden ye ala ka hɛrɛ k'i ye ala k'i ka jalan juguya ala k'i bɔ circulation na ka taa i yɛrɛ ka moto in yɛrɛ hey oui mon chef n'an ka taa so a wari di ma kɔni a wari di chef mais chef ne ko k'a ka mun di o ka dɔgɔ dɔɔni dɛ i ya quoi ko ne de chef ye yan
Eh, on est qu'on a prix fixé 15 000. Eh, on a dit l'équipe au matin. Y'a quoi? Pour wana noa. Dis-moi. Au chef. On wana ni ale. Tu vas fla, kiriga. A fla ni. Aure dinema. Donc, on est on donne ça au terre quoi. Mais mon chef t'as dit tout Il donne tes moules à l'arrière. Ne me nyinga go ego kaka diam. E ma ko Comment est forané à mena? A forané qui bora yoromuna. Il me la chuenne là, il bora kanaya. Donc, il va faire un tout quoi. Donc ça mon chef il veut biner. On en a bon match. Mon chef a dabri dala. Ne na ndo ka fe. Akono ma ko kiriga de ba bulu ke fla. Ne ko net se go mine. Nga kana e fois. A signe gata. Akono ma ke ko ne go mine. Ne klela ge nyinga e ko ko mine. Iklala. Mon chef ne won klela sa. Wana ni bala boy batile. Fugula boy ko la paro. Mon chef Fugula boy. Wana na boy. Wallahi pilier chef wana ntene bulu. Mon chef e mana ma danela. Wallahi chef wana ntene bulu ake ma fla de wallahi. Wallahi. Nous ko ebi kam this way. Surasi dinga patron. Warinya. Taka boy. Mais chef était venu Diga taka boy.